Absimilai malaktiga don kibaru keneka bi kibara mambulo ga dakulo kan ori ga fo gawo ayira ga fo ko ma daw daga yoro la ko bamakati wale do kon tara ka nyasuma aywa kibara mun sira ma wuli ayira na ga fo ko marsikalo kileta ani wulula konna la ko gawo du kono ko ni e keleboro e nulu siglembe gawo nulu be wuli ka uyere deme ni amba fo ma auto défense ma ko ulu kon daga yoro la ko majugu do kon tara kata bamakati wale do kon ke yero ko fole ngonna aywa ni bamakati wale ngon fi fa ira ga fo ko ma kon ni matwala ani mama joye nga ko mi yede ni kelebolo manu ye nulu auto défense ma we ko u kon ga ma kele ngon be no ko otununa tumamna ni wale an kon kera ko ci bla kata di an fini tuguma ko ulu kon wulla ka sega lu kon damne wala sa o sega mamun kon tunno be sego yeto komi ani ka do mamun kon yeni wala ya caju kon ke ka nyafi numa u daga yoro konna aywa o temede ga be kibara wala mambulo ga dakulo kan ori ga fo Tambuktu fanfe tawdeni gouverneur konna ayra ka fo ko finitigi fla kon beno ko bamkati do ulu siri ani ko gosi kata kuto aywa kibara mun sira ma wula ida na fo ko miye marsikalo kileta ani shegi kono nai ko ni majugu do re ulu kon nana ko kunya tawdeni gouverneur ya ka tumamna ni mako folo mun kon sira ko uye miye finitigi flam kon be no kan yoro la kana ko kono yeni finitigi flam kon mine ko bugo ani ko usiri kata ko to watumamna kono wen wala ke miye finitigi flam kon ga marfay uyo konta ani mobli nani kon kumbe ni gouverneur ya indala uyo fana ta kata noye aywa ama yoro ka fo mamun yeni wala ke kuriye marfatuki do ye nga amado makele mun kono do wa aklina jina ama yoro ka fo tawdeni gouverneur ali kon be Tombouctou marala kere na siraba mbe ki kunya fi kabara koni siraka aywa tumamina ni wala nun kon kera wole blara finituma ulu kon be sega la ka do mamun yeni wala ke wala sa ubi sega minatu gamina aywa o temene ga boye kibara wala mambulo ga dakulo ga ori ga fo sina go ni ale raye mobli bollaw ga ageni jaguli lu kon yaida ga fo ko ga dugu franche o kon datu aywa kibaram sina mawli yaida na ga fo sina go ni uriye ageni jaguli no siglembe tama mobli bollaw kon ga ageni ni kon kama ulu kon bora ga ida ga komi coronavirus ye no e banakse mi charle no jiya fanta annani bela jedena ko wala sa ko kele o kana se anga jamana kono komi dugu masrai kere yana dugu franchawla ko woron datu wala sa banay kana se ka chari anga jamana kono tugamina aywa we ayda ga fo ko ulu gani kuma ngoni be ka gouvernement ga kuma de defa aywa gouvernement mo kono kunya ayda ga fo ko ulu goni mina bara daw fi isenga bara mege sababi wala sa ka mali jamana kono don kisi ni banay charni ma anga jamana kono no bara do kunye ka jamana je ka dabla ani ka mi demtanu ga kana so ko datu ona nyona chama aywa ore kumna sina ko mo ko ni ala nyini mi ministry msiglembe tama ani bulfenko ko ni okunkuna ko uga sigi ka foke wala sa usika bara do sigi singa bara mina no be sega ke sababi banay kana sega do anga jamana kono ko o bara nunte do wore ko de ka fo tama sira nun be no ko ga o franchise nun datu fere fe on be na tama mobile munna fo ka bo o doron wonna ko ulu koni kan la nyini konte dore ko de ga fo ko wa de mendo wala sa banay kon kana sega chari anga jamana kono aywa kibara kuncela kibara wala mamlu ga dakulo ka ori ga fo Tombouctou ay dala ga fo ko bingan wala do kon tara kanya fi ma do kon ma aywa kibara mun silama wuli ay dana ga fa ko marsikalo kreta an sheyin kon nala ko Tombouctou du kono ko marfatu do kon tara ka muguti chelo konna aywa ni che ko fara ay dala ka fo ko ali be barake DDR la aywa DDR ali jagulum be anga jamana kono nu nana ka mi mamunu kumbe no nu kumbe kelebolo ye nu lu kon ye marfa bla ka sigin ko ka ay dala ka fo ko ulu kon te kelebolo ye tuguni DDR mo kon sigin be ulu mawre kon ka bara kon okun kon nala aywa ama ida ka fo ko ni mako fole ni ale be baraka DDR la ko mugu kon tira ale la wa mugu kon tira ale la mamunu ye ni wala yake ulu kon tunna wa mako fole ngoni be na uya chaga tanay Dr. Sola wa ko bi camera na ko bi ko kololo ba konte aka kenya ko konna amal ma woni ne kunye bi kibaro ye ka dawkulu ka oni ce akwa kuluma jola